saya da kuɗi ka si ma mu wallahi hala saya maina sai mai wallahi ala ka samu amina saya aya kuma jan ce ba mi ko ba dona dona pama kama pama ala dona pama sala wallahi ama kiri na magwa dona pama akabe dori me da ka che bege me yoy dona pama sa antir che ba dona pama dungo do mai ne ta boro ke dona pama la flatin da bi dona pama aka ka ba la karba na la ha dona pama asa ala kanani boza ile nya kan tiye ya dona pama sasa dona pama amasa ka dori ale dona an yɛrɛ suni tile an bɛ baro kɛ ɲɔgɔn fɛ don o don bɛɛ bɛ taa la fo ne bɛ taa ɲɛ da e bɛna fo ne bɛ taa ɲɛ da dɔgɔtɔrɔ fama su kan kabili kɔnɔ wa dɔnni a tɛ ɲɔgɔn ye dɛ e dɔnni a tɛ ɲɔgɔn ye dɔnni fama ti se ka sa o ta cogo la ne bɛ taa ɲɛ da kan ne bɛ taa o tɛ f'i ɲɛna koyi